u k'u cogo dɔn billahi Haidara kelen tɛ dɛ ni waati nana waati bɛ na ni cɛw de wa ni cɛw nana waati kɔnɔ I cogo dɔn wallahi sinon waati bɛ mago sa I bolo siga t'a la wallahi ni waati na san karamɔgɔ ye kuma dɔ fɔ suma wallahi n kalenna Ala la ne ni bɛ Ala min bolo ne dara la ko karamɔgɔ caman bɛ yen u tɛ foyi dɔn wallahi ka ca karamɔgɔ caman bɛ yen wallahi ne dara la n galenna alikuranɛ na u tɛ Muhamadu dɔn siga t'a la kira Muhamadu kira cira kun min kama ne kalenna Ala la u t'a dɔn u t'a dɔn ça fait mawuludu dugawu kalan don an karamɔgɔ ko a ka kuma na a ko n'a y'a sɔrɔ dalilu kelen bɛ yen dalilu min jɛmɛ ni Haidara ko dalilu kelen bɛ yen a ka mɛn fɛn fila de ma kuranɛ ni hadisa dalilu kelen min jɛlen don ko kira ye mɔgɔ fa ko fo I ka don silamɛya la ko fo I ka don silamɛya la ko wallahi n'ale y'o sabatilen ko ale bɛ bɔ silamɛya la wa biyaw kɔrɔtɔla juma kɔrɔ ole ko ka juma kutuba kɔnɔ nɔ o ka fitiri dafa minibari ni ma neni yɔrɔ minibari ni I b'u ka video kungurunin tila fɛ fitiri dafa wazulen don yɔrɔ ni awɔ o de b'a kɛ o waati in de la o ma ye o waati la o sigilen don chaise kan wa n'o tɛ I b'a sɔrɔ kuma kutuba ninnu na a ka ca la u bɛ jɔ de u nana ni kuma in ta ka nin kɛ polémique ye mais e k'i miiri ta ka Haidara ka kuma yɛrɛ an t'a arabukan na dɛ an ka ta bamanankan la ta n'a y'a sɔrɔ kira Muhamadu de do jakuya k'o ka don silamɛya la ko n'i ma don k'a b'i fa ko ale bɛ bɔ u nana jumɛn kɛ k'o jaabi ko Muhamadu ma jihadi kɛ wa Muhamadu ma jihadi kɛ wa Haidara est-ce que Haidara ko Muhamadu ko n'i y'a sɔrɔ Muhamadu ye jihadi kɛ kuma in tɛ kelen koyi karamɔgɔ m'a fɔ ni n'a sɔrɔ Ala kira ye jihadi kɛ n bɛ bɔ silamɛya la ayi a ko n'a y'a sɔrɔ a ye mɔgɔ dɔ de jagoya k'o don diinɛ na n'i ma don b'i fa walima a y'a fa k'ale bɛ bɔ mais u nana o jaabi kɛ mun ye ko yala a ma jihadi kɛ wa est-ce que u bɛ jihadi kɔrɔ dɔn o kɛra min kɛ dɔ da de sigi pan ko ale ko kira ko Bani Kurayzakaw ko kira dalila ka maa 600 k'olu da k'olu kan tigɛ sɔgɔmada mais ale tilala k'a yɛrɛ minɛ cogo di ni mun ye a ma fɔ ko kiraw n'a ka mɔgɔw ma mɔgɔ fa a fɔra de ko n'a y'a sɔrɔ u ye mɔgɔ de fa ko a ye na don diinɛ na a fɔra de ko ni kira dalila ka a ma fɔ kira ma mɔgɔ fa o I nana n kɛlɛ n y'i kɛlɛ a mana ne ye mun ye n ye sarakaden de n'i nana n kɛlɛ n b'i kɛlɛ Ala yɛrɛ de ko ten ko n ye diɲɛ di mɔgɔw ma u ka kɛlɛ kɛ ka d'a ka o tɔɲɔ la o ye kuranɛ ka kuma ye i y'a faamu wa silamɛya ka kɛlɛ daminɛna ta silamɛya ma baga ma u nana mun wɛrɛ ta I b'a dɔn ko u nana min ta kɔsa in na Fatuhu Maka ne bɛ wahabiya dɔw la u bɛ ka na ni Fatuhu Maka ni kira Muhamadu nana Fatuhu Maka don ko kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko wallahi an kana don Maka ka sufɛ n'an donna sufɛ mɔgɔw jaabi tigɛ dɔw bɛ se ka bin kɔlɔnkolon kɔnɔ ni hinɛ tɛ Muhamadu la maa minnu y'i gɛn ka bɔ k'i ka sahabaw gɛn ka bɔ k'i ka sahaba dɔw ɲinɛ k'u faga ka biɲɛ suruku u dogoyɔrɔ la I bɛna olu minɛ don min na e k'a fɔ k'i kana don o dugu la sufɛ mɔgɔ hakili kana wuli o Muhamadu ye maa faala ye Muhamadu donna min kɛ Muhamadu m'a fɔ maa si ma ko jaakoya diinɛ a ko wa magankaw ne kɔni sera o la mais Ala ka diinɛ filɛ ni maa minnu bɛna i y'a faamu ni mɔgɔ minnu bɛna don Ala ka diinɛ filɛ Ala ka diinɛ filɛ ni mɔgɔ minnu bɛna don kira nana sigi a y'a sigi min kɛ Abu Sufyan n'a muso u ko an malo la dɛ an tɛ taa olu malolen nana olu de tun ye dugutigi ya don Abu Sufyan ni Hindu olu nana ka na baya kɛ Ala kira bolo yɔrɔ u bɛ Fatuhu Maka tariku mɛn karamɔgɔw da ka ca i tɛ baya ko ye la k'a sɔrɔ Fatuhu Maka kitabu basi tɛ yen ko min ye kitabu ɲɛnama ye m'a fɔ an ka madarasa buruburunin ninnu examen kama dɛ k'a kitabu k'a f'e bɛ se f'e 300 k'e 400 ma k'i tɛ baya ko kuma sɔrɔ o kɔnɔ mais u bɛ fɔ Fatuhu Maka kɛra Muhamadu ye Maka dayɛlɛ Muhamadu ye Maka minɛ bolo bɔra alikaba kɔnɔ mais Muhamadu y'a sigi u nana baya kɛ i t'o kuma mɛn a la parce que n'i ye baya fɔ o kɔrɔ k'i ye Haidara de fa subhanallah a b'a yɛrɛ nɛgɛ Sheikh Usman Madani Haidara ko Muhamadu de tɛ maa fa Muhamadu ye olu ko non Muhamadu ye mɔgɔw fa
me ama fa Muhammadu ma mako fa ko Muhammadu ma tuku ka mako fa ko ina do dina na no kera Muhammadu e Qur'ana soso wallahi Muhammadu Qur'ana soso ala ko la yantiku anil hawa in huwa la wahyu ala do Qur'ana hono suratul Baqara la ko la iqra fi din qad tabayyana rusulu min al-ghayb Muhammadu ifla dina mi ka Allah si wajibi ta ala wallahi cheni ngalo wale do ni ala ka kanda le nyekoro nyebala kana mashi jako yakado dina fuye ema ene bitoga fo Sheikh Martan radiyallahu anhu ala ka jama Sheikh Tan ala nango Sheikh Tan sta basro wa biam bala sabna ko kabna stra masra farade kira mode Sheikh Tan ko ala ga wurdi ati fo mashima ko na do tijani ala ay na do tijani ala la afo mo de ko tijani wurdi fleni kisedu jaman kise kudi parce jama una jama wa la ilaha illallah la ilaha illallah alli kemilu kudi alli dafalin tijani wurdi jamadu sanudo luuludu parce que salatu ala nabi do kira kan soli wallahi doreta ya fam tijani wurdi astaghfirullah hadu anjiti do aljinana na alama ya fama dakum do bambe ni ala che wallahi ki ka fota ko ni ya fota go hakili tigi bina do ko ne ma dongo ay kira de ladigi ala de ko Qur'ana ko no Muhammadu kanu wajibi ko gado dinana dine fowi ni ya fuye minu nganga do lubidu aya jatamina de Sheikh Usman Madan Haidara ma be farafina yabi kibi dine lasi anga bamanangala Sheikh Usman Madan ma hakamin tubi ma shite ko min de lakatubi me ama muruta ama marfata ama bereta ama mafanen jaku ya tala silame ni bido ni tidu aple otoy amina ne Sheikh Ahmad Hamaula Sheikh Amala akana noro ka ke bunyai wallahi ay Sheikh Amala ka tariku beta ko adalla ka do jaku ya ko do dinana teo otoy me Sheikh na ko laje adde chaala ka kalande chaala ni jaku ya kundo akumi dasrala ya fa moi Sheikh na mama fa otoy nyaro karamo laje nyaro karamo tleni chewo che klibena farafina ya don bakala ala e bona min dama ma di mashi ma chayala ati nyaro karamo billahi chewo che bi wele ko dine ma walma safa alla yi jadine kuma bla malila ya ki tleni nyaro karamo klibena ala e bona min di nyaro karamo ma di cheshima me nyaro karamo bamanan dugu tubi an rumbe dugu mina an ga dugu fayara nyar karamgo de ya tubi ka bulina ko mo dugu bisaba ani dugu saba bamanan dugu la minu mbe ni no odon tlema ha karamgo hal to komanda ta sega ta ni so nyar karamgo ba nga dugu tubi domina ba fa ani tumina fata to komanda la ka bita ni so kananga dugu la dugu tigi ba fara nyonga ka ta duma segu dugu kono de nyote segu komanda ko de sega ta nga dugu la bamanan tise billahi to komanda na ka ba atisi men yaro karamo ta haraka ta dutu ama bereta u fere ama muruta de ama marfata de bal alaka dine fla la ilaha illallah muhammadur rasulullah bamano abe boli bato mina tiente haya dabla jaku ya takuy mbi bolle yira alaka fo yiri jalado ayru de yaso ayru de ya lese abe ga komo kungolo minu nge bumu jalano ni ya goshi amanga ba debi bo ayru de ya ajiru tiga ayru de aja yaro karamo ta haraka ta dine fo ne keletala yaro karamo e sekuna lamini bele jele mineti ha kana deun dira nyaro karamo de wallahi jaku ya ta dine na ibado nyaro karamo la nyaro karamo ma shi wajibi ko ke islame mais o don tlema atara dugu ka nya jigin jini dugu do banga dugu kerafa fo ko tigini o don tlema ni bamana ku nya kali tigini ko mana ti ko reke ha mais billahi nyaro karamo tigini ko ko ba pew wallahi am ko do wati mina ha tigini ga islame ya akwa dugu fe haluti arajo ji ko ni o beje ki kera jen fe nyaro karamo e muko de mineta ka dine fo muko e jaku ya tala ya famo ko olu ye nin dine kenin ke chugulata ne kosa ina dine de nana ke ho ha hoy wallahi jaku ya bido kira urzi ya mu jadi siya damna na chugudi 2013 jadi su nana chugudi ai wajibi ka ga islamai wallahi ma ko ka islamai koi ai yela makaka nga tabului wallahi nyote otara tumutu misiru kunde tumutu wa kacha utara ga misiru kunde ya he una na masina ya no malicha majala misiru te ya kacha
aga yela manga tabolo la ni dine cikelindo mona karamo be kan ninde semendia kafu ye ko ça fait minnu be ka jaku ya ka mɔgɔw fa ku ka kɛ silamɛ fali ka kɛ silamɛ o tɛ tiɲɛ ye o tɛ diinɛ na i y'a faamu u bɛna ni fɛn kuranɛ ye ko ala ko kafiruw kɛlɛ mais kafiruw kɛlɛ ani kafiri kɛlɛ a ka don diinɛ na fɛn kelen don kafiruw de y'a kɛlɛ mun n'a t'u kɛlɛ maa min y'i kɛlɛ i b'o kɛlɛ n'o tɛ n ko kuranɛ kelen ko a kana se kafiru ma kafiru minnu ka tɔɔrɔ masaw ma wallahi kuranɛ mun fɔ a kana se kafiru ma kafiru minnu ka tɔɔrɔ masaw ma mais minnu y'a kɛlɛ a b'olu kɛlɛ kɛ karamɔgɔ ne bɛna min fɔ a ye a b'a hakili to a yɛrɛ la Cheikh Usman Madani Haidara a bɛ kuma ninnu fɔ tuma min na kira tɛ nabi ɲuman tɛ mais n galena alikuranɛ na wallahi suma wallahi yanni ka Haidara dɔgɔya i sigi ka kuma in lamɛn fɔlɔ minnu wulila ka Haidara jaabi sa u ye Mahamadu de dɔgɔya k'a fɔ Mahamadu ye maafala ye n'o tɛ mun wɛrɛ fɔra karisa anw ka kira tɛ maafala ye parce que aw ka dɔgɔnw olu fɛ ko Haidara ka mɛn u ma Bamakɔ yan Allah sa aw ka dɔgɔ sa Haidara bɛ ka kuma ni diɲɛ de ye f'a k'a dɔn ko diinɛ ko ni jamana ko kelen de ye mais olu bɛ Mali de Mali non ye fili n'i ye Mali sariya tiɲɛ Mali sariya bɛ bɔ i la yan mais diinɛ ko ni jamana ko tɛ kelen ayi diinɛ ye adamadenya de i y'a faamu wa an b'a ladeli Ala k'an bɛ sɔn Cheikh Usman Madani Haidara a ye nin kuma in fɔ a bonyana dɔw hakili ma u yɛrɛ dama tilala ka ɲɔgɔn jaabi dɔw ko kira tugu ka maa faa dɔw ko kira ye maa 100 faa kira min bɛ maa 100 faa 7e siècle kɔ o don Maka ni Madina yɛrɛ bɛ cogo min na ka taa sɔgɔmada kelen ka taa maa 100 faa Ala ko k'o kira cira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina mɔgɔ min cira hinɛ kama o ka taa maa 100 faa sɔgɔmada kelen hinɛ qualité jumɛn u ta in tɛ tiɲɛ parce que u ta in u ka tariku dilanlenw n'u ka hadisa dilanlenw an b'a ladeli Ala k'an kisi ni miirila ninnu a ye ninnu bɔ a la o de la an bɛ tila k'a fɔ jeunes ye u bɛ ka jeunes minnu nɛgɛ ka marifa d'a ma ko a kana jamana ci u bɛ k'aw nɛgɛ a y'a jateminɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ k'aw nɛgɛ bilahi talahi u denw tɛna Bamakɔ yan k'u bɛna an ka tentigiw kɛlɛ o tɛna ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka wari di aw ma n ka cɛ n b'a fɔra ko i ni n'i ka nafolo diinɛ na mais munna o yɔrɔ tɛna n'u ni mais wari olu bɛ k'aw nɛgɛ o wari in tɛ olu ta ye olu yɛrɛ ni tɛ di maa wɛrɛ de bɛ ka wari di olu ma olu b'u ta bɔ a la ka dɔɔnin d'aw ma k'aw ka tila ka n'a ni di e bɛ maa o maa mɛn a ho la e b'o kelen de ye a la a y'a jateminɛ hali an k'o terrorisme yɛrɛ to yen hali Bamakɔ yan nɔ wahabiya denmisɛnnin minnu bila paafa na an kunna ta e bɛ wahabiya cɛkɔrɔba ninnu dɔ de ye a la k'a fɔ nin wahabiya ɲɛmɔgɔ in filɛ nin ye nin association ba in ɲɛmɔgɔ don walima nin wahabiya karamɔgɔ ba in filɛ nin ye a denkɛ de filɛ vidéomaniya la ka mɔgɔ wɛrɛ nɛni e b'o ye mais o la u bɛ ka denmisɛnnin wɛrɛw nɛgɛ ka téléphone san ka d'u ma masha Allah a bɛ di u bɛ ka ɲɛnamaya tiɲɛ maa o maa n'i dafa cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔbaya diinɛ tɛ diinɛ tun bilahi cɛ o cɛ y'a dafa cɛkɔrɔba la Ala t'i fa fiyewu fo Ala ka ko dɔ yira i la Seydina Ali alayhi salam n'o ye Imam Ali don dɔ la kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a bɛ seli la a ka misiri kɔnɔ Seydina Ali ka du ni misiri ka surun ɲɔgɔn na mais bɔlɔni tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ Seydina Ali bɛ Madinɛ bɔlɔni kɔnɔ ka na a nana ku kafiri cɛkɔrɔba dɔ la bon ni Seydina Ali ko k'a b'a teliya ka tɛmɛ a bɛna ti cɛkɔrɔba kun kira dun ko k'an ka sijɛ bonya Ali y'i da sijɛ nɔ kan fo a nana tɛmɛ misiri niveau kan Ali farila ka don misiri kɔnɔ a k'a fɔ ko n'i ye kunbiriminɛ sɔrɔ seli la ko i ye seli sɔrɔ a bɔra nin don in kira kunbiri minɛnen mɛnna a ma se ka wuli i y'a faamu sahabaw kun tɛ nafigi ye o don tilema ni an ka bi misiri don tila bɛ kɛ dɔrɔn alimami nin y'a jumɛn la i y'a faamu u nana to ten dɔ u nana mɛn kira ma wuli a b'o yen nɔ a kana kɛ n ka fini jɛman na i y'a faamu kira ma wuli o mana seli banna min kɛ Seydina Ali nana don misiri kɔnɔ ka bɛn ni kunbiri minɛ Seydina Ali y'a kunbiri minɛ seli banna sahabaw ye Ala kira ɲininka ya Rasulullah i b'an kunnafoni nin ko in na an ma nin faamu kira ko fo ni Jibirila yɛrɛ nana ne ladɔnniya n'o tɛ ne ma se ka wuli n t'a dɔn min don Jibirila nana ka n'a fɔ kira ye ko Ala ko k'i ka mɔgɔ dɔ ye sijɛ bonya ko ne Ala ye seli sumaya a ka bɛn ni seli k'o de la i ma se ka wuli kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a kɔfilɛ a ko yala jeli nana don seli laban na don Imam Ali wulila k'a jɔ a ko ya Rasulullah a ko n bɛ ka na kuma min na
kafiri cɛkɔrɔba karisa a bɛ ka tɛmɛ misiri da la ma se ka don ni n taama a nɔfɛ dɔɔni mɔgɔ sa ka tɛmɛ parce que e ko ni dumisɛnnin ni cira maakɔrɔba kun k'a bɛ maa si ban k'a ma ɲi n y'a to a ka tɛmɛ o de la a kun bɛna seli jɔ seli ban kan to kira ko i ye seli sɔrɔ a ko i ma kunbere minɛ sɔrɔ ali ko n ye kunbere minɛ sɔrɔ a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kunbere minɛ sɔrɔ seli la i k'a dɔn seli jɔ i y'o sɔrɔ kɔrɔ i kan'o arakan dafa bilen ni kɔni taara sɔrɔ mɔgɔ wulila ka kunbere minɛ ka taa ten duuru la i ma jɔ sɔrɔ ko mɛ n'i ye kunbere minɛ sɔrɔ kaban hali ni kalan ma k'i ɲɛna k'o kɔrɔ k'i ye seli sɔrɔ ala ka lanin don mun y'a kɛ sijɛ bonyani sijɛ jumɛn se n'ale ye sijɛ min bonya kafiri don n'o tɛ se n'ale ni kafiri tɛ bɛn o mɛ bonya sira t'o ye dɛ i ka mɔgɔ bonya kuma tɛ mɔgɔ min kɛra silamɛ ye silamɛw a y'a hakili to a yɛrɛ la an ka mali bilama lajɛ mankan min bɛ bi o conseil o de bɛ o conseil n bɛna min fɔ aw ye an karamɔgɔ dɔw bɛ ka o conseil ɲini tardi bon ne ka ayatollah ka faamuya la o kan k'a ɲini aw t'o k'a ɲini mɛ a bɛ kuma u ka denmisɛnninw fɛ k'u ka manamana kan fɔ dabila sinon a ɲinini tun ma haramu ye parce que dɔw n'u ka faamuya don quoi non a man ka ɲini pour que a man ka ɲini o conseil ye jamana ta de ye munna jamanaden dɔ t'a ɲini mais i ka denmisɛnninw kana manamana kuma fɔ ka don diinɛ na a ma nin ye n'i y'a manamana kuma daminɛ kan ni tuuru seri ma i b'a ye tuuru bɛ s'i ma o i y'a faamu wa o la o conseil ko nin na an b'an ka mɔgɔ caman ka faamuya don karamɔgɔ ka na n'ala bɛ k'a latigɛ k'a bɛ na a bɛ na i y'a faamu n'ala bɛ k'a latigɛ k'a bɛ na a bɛ na n'ala yɛrɛ m'a latigɛ k'a tɛ na a tɛ na o nka maliyɛn bɛɛ kan k'a ɲini minnu bɛ k'a ɲini aw t'o k'a ɲini mɛ a ye kuma u ka denmisɛnninw fɛ ko a k'a dɔn o conseil jamana ta de don jamana ta de don manamanakan minnu bɛ ka fɔ fanga tulo b'a la mɛ ni fanga ye minɛ sisan k'a dɔn fanga donna silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ f'a k'a dɔn ko nin tɔn in ye fanga ka tɔn sigilen de mun ko sɔn ko jamanadenw n'aw mako bɛ diinɛ kuma dɔ la k'a lase jamanatigi ma i tɛna n'i taara da la sɔrɔsiw bɛɛ da la i tɛna da sɔrɔ o mana k'i ka taa haut conseil fɛ i bɛ t'i ka ci foli olu bɛ taa lase jamanatigi ma haut conseil kɔrɔ de ye nin mɛ an ka bi mali haut conseil ko a kɛra balawu ye mɛ a bɛ kɛ balawu ye kɛ parce que cɛ min b'a kunna Sherif Usman Madani Hayidara ale t'a wari dun awɔ ɲɔ tɛ haut conseil mɛnna yan koyi kamananw ma ko dɔn haut conseil bi yan u bɛ k'a tigɛ k'a muguli an kun tɛ foyi kalama a la u bɛ tile k'a dun an tɛ foyi kalama a la karamɔgɔ de nana mɔgɔw bɔ o kalama ne nana mɔgɔw bɔ o kalama ni yɔrɔ ni e nana sa wulikajɔ bɛ kɛ e nɔfɛ o nka wulikajɔ bɛ kɛ cɛ min nɔfɛ k'a y'a wari don Sherif Usman Madani Hayidara t'a la ala y'a sanuya ka bɔ o ma an de y'o fɔ aw ye o an bɛ yen Sherif Usman Madani Hayidara kalanden dɔw b'i bolo u ni u n'u ka nafolo u mago tɛ maa si ka kuma na ŋanamu Hayidara y'a don da u bɛ ka Hayidara den n'a denw ye ala dɔ bɛ ka kɛ e yɛrɛ n'i denw ye karamɔgɔ fɛn fɛn min nin ŋanamu kuma ninnu fɔ minnu bɛ na jama cɛla f'u yɛrɛ t'u ka forokɛw kɛ maabaya